Amun bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani wale minnu bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bi ye décembre kalo tile 12 ye san 2024 ni bi Mali ka don kibaruyaw waati selen ka lase aw ma Bakari Kulubali fɛ yan'an ka don kibaruyaw yɛrɛ kɔnɔna na sa nin ye a daɲɛbaga ye ka ɲɛsin aw ma. Amalodon k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale ye taama ka taa kunnafonidilaw cɔla so ba la n'o ye maison de la presse ye a se bɛ maison de la presse yɛrɛ ɲɛmaaba Banjugu Dante a ye laseli dɔ ka ɲɛsin ayiwa jamana gouvernement ɲɛmaa ma. N'an bɔra yen Amalodon k'a fɔ bi alamisa décembre kalo tile 12 san 2024 min bɛ tali kɛ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan ayiwa jamana saba n'o ye AES jamana saba ye Mali Niger Burkina olu ka seko n'a ka dɔnko a se ka fɛɛrɛw sigi sen kan u bɛ se ka yiriwa cogo min na o baaraw n'u donna sɔgɔmada in na SCCB la an fɛ Bamakɔ yan nɔ. N'an bɔra yen Amalodon k'a fɔ ayiwa Mali ministre min bɛ yen ni a ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ kɔɲɔbaaw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye a bɛ taamana Doha o min ye Qatar jamana ye ka kɛ ni o forum ye i ka dɔn Abdoulaye Diop ani ministre wɛrɛw kɔni ye ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna a ma an da bɛ se olu ma. O tɛmɛnen kɔfɛ Amalodon k'a fɔ Mali jabarani cɛ yɛrɛ jabaraniso min ni a bɛ wele ko Joliba TV ayiwa min bɛ tali kɛ Haki ɲɛmaa la Gawusu Kulubali ale y'a jira k'a fɔ ko Joliba TV a ka sɛbɛnw kɔni bɛ olu ka bunakun kan ni Ala sɔnna a ma u bɛ ka jateminɛ kɛ a kow la ni bɛnkan minnu bɔra la o na da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'an bɔra an ka jamana kɔnɔ sa an bɛ taa jamana kɔ kan Amalodon k'a fɔ ayiwa bi sɔgɔmada in na Senegal jamana ɲɛmaa n'o ye Joma Fayi ye a ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ kurumukali dɔ kɛ Senegal jamana kɔnɔ an da bɛ se o ma ayiwa min bɛ tali kɛ Niger jamana la a bɛ sɔrɔdasi maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ olu bɔnna u ni la Tilaberi marabolo kɔnɔna na an da bɛ se o fana ma. An bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na a bɛ maa 176 bɔ ayiwa tile 2 kɔnɔna na minnu kɔni bɔnna u ni la ka sabu kɛ mugujugu ci ayiwa bi sɔgɔmada in na Senegal jamana ɲɛmaa n'o ye Joma Fayi ye a ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ kurumukali dɔ kɛ Senegal jamana kɔnɔ an da bɛ se o ma ayiwa min bɛ tali kɛ Niger jamana la a bɛ sɔrɔdasi maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ olu bɔnna u ni la Tilaberi marabolo kɔnɔna na an da bɛ se o fana ma. An bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na a bɛ maa 176 bɔ ayiwa tile 2 kɔnɔna na minnu kɔni bɔnna u ni la ka sabu kɛ mugujugu ci dɔ ye ayiwa Sudan jamana kɔnɔna na. An b'a kuncɛ ni Tchad jamana ye k'a ladɔnniya k'a fɔ Tchad Faransi kɛlɛkɛden minnu bɛ Tchad jamana kɔnɔna na olu kɔni bɛ k'u ka minɛnw ta ka taa ayiwa min bɛ tali kɛ u ka kɛlɛkɛ pankuru na olu kɔni ye Tchad dugukolo kɔni u panna ka bɔ yen nɔ ni Ala sɔnna a ma an da bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka walawala aw ye aw y'a bisimila bi Mali ka don kunnafoniw o kɛnɛ kan. Mali premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ale ye taama ka taa Mali kunnafonidilaw cɔla so ba la n'o ye maison de la presse ye a se bɛ maison de la presse ɲɛmaaba n'o ye Banjugu Dante ale ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin awa premier ministre ma a ye a jira k'a fɔ awa maison de la presse yɛrɛ a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka taa se Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma k'u ka foli ani waleɲuman dɔ o bɛ ka taa ka ɲɛsin premier ministre ma i k'a dɔn k'a fɔ ani Mali gouvernement a membre bɛɛ lajɛlen ma ko jamana ɲɛmaa n'o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta a ye danaya min ta ka da Abdoulaye Maïga ka kɛ premier ministre ye ko foli olu bonya ma se k'o ɲɛsin a ma. Banjugu Dante a ye a jira k'a fɔ ale yɛrɛ tɔgɔ la ka taa se kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma ko a bɛ foli a bɛ bisimilaliko ɲuman k'o ta ka ɲɛsin premier ministre ma k'a kɔni b'a ɲini Ala fɛ i k'a dɔn k'a fɔ wa ka se ka garisɛgɛ d'u ma walasa a wulilen don k'i jɔ hakilina minnu na gɛlɛya minnu na i k'a dɔn k'a fɔ Mali lakanako bɛɛ ani kelenya o bɛ se ka sabati cogo min na k'a b'a ye Ala fɛ o baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na premier ministre bolo o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ premier ministre i k'a dɔn k'a fɔ ko a nali maison de la presse la ka na kunnafonidilaw cɛ la ko b'a jira k'a fɔ o bɛ seereya kɔni jira k'a fɔ ayiwa a b'a fɛ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ a bolo ɲango a nalen bila jɔda min na ko nin bɛ min fɔ o kɔni ye malidenw fara ɲɔgɔn kan hakilina min bɛ a la ko nin bɛ o baaraw kɔni ɲɛfɔ ayiwa an ka se ka jɛ Mali ɲɛta ka se ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ni hakilina kelenw ye nin ye Banjugu Dante ale ka kunnafoni kumabaw ye ayiwa ani premier ministre a y'o bisimilali min kɛ kunnafonidilaw cɔla so ba la.
Nambura yamala dona ka fo AES jamana saba no Mali Burkina ani Niger oluka sego na ka dongo awaka fere utige obse aga yirwali fe chugominga obaro nudu na ebiso madaina Mali faba kono ya kenena akera Centre International de Conférence la Bamako no CCB anyema tumbe mamulusa o ministre manga jamana ko minya sero bola barao ani seko ni dongo mafoka tasi aywa otelukuma no ye emamu dafe anyema tume alebolo awa kenenga mi metali ke Burkina Faso alega la sikite otuma kenenga tase Niger o la sikite me Mali kono ya olubela jele tumbe akenenga ne jachimna ke aywa jekulu kono mora Burkina Faso ka bo Niger ikaro ka fo aywa ministre bulu fro bela jele la ni kana akenenga munu nyesne do seko ani dongo ma oninja wana saba konnana ola ko ka kiyeni ni mbara ko folenye mi yere ni adamna na bite samu kalo kletan fla beto sena fodi samu kalo kletan na ni pa fla ni mwan nani abeto sena bamako ya no awani jamana saba alla sigide mun bi anno anu ka chide mun maru ka jamana konnana ku ko ni nyefuli ali wali mando kenna kada ka ko ni gera akewati wa hagla ni mando igalo ayesi jamana saba uganyeta bisiga sabati chugumena ni fero ko ntigara ko sigi singa kanyesi ukasiko ni donguma kabina ka sababu nyuma ya kasega jamana saba ugatega dongo ni ka sisi ani hakila mumula seko ani dongo oyagwalila awa ikaro ka foni jamana saba konnana ayesi kono ko bisiga sabati chugumena oni ataka laje aywa seko aleni dongo kame domene ko bi ale joro ka bo kosebe aywa ayesi